e yaro kalande min ba bura be kalande bi sababo jatigu ako yoroni leje ne do ni dango leje nyon fede ni golanu no soro galodo eski ma be seko bo wa ma bo be sarani abo be sara dunya fura fere boloma bo ale ko ne ma kwa le laturu masaye akone ma kwa yiri masaye ntu madala nyanyi ne ke mbolo da kisa kandama la bi hali afoko yiri masado ka foko laturu masado bada har ma debe min do kan no ke ma dunya na mo ko be mamdu yaro la aya wela ka ne juru sira la dunya sen ngadi jina kina ka dina bay mamdu yaro kan bashi de ela da ni bashi de la mi do ke ala kana bashi ke auna ala ka auni na ne so mamdu yaro de ko ne ma ko ni nem nem pone bana ju fa o fa chia bana fara muso bana ko ke be se ka furake jije ma bo ke be se ka furake no o asure be se jije ma bo furake ci ba ko be no mangene muso ba ko be no mangene je la ba ke na bana ju man chaara ko se ba ko lo dim do era mulo la dim ya na fla dunia ida so ni ko ni tay ni goni ni minge jije mai on do fare ne jel baba wolo ne bice mangalo damala bo galo de laba ni ko be jodi ni be bolo bo jom bolo tenen doro ni amba wala ko karake tene ngana musodo ngana musodo ni afo moye klake furumuso nyana ma wara fo no tuguni na be fama ko batuma salimanta ala fol de furumuso masa ami sisuma no yake muso sabana yi tasalen dalata ya odan so ane ko anita ani boni barabe aw bolo ache nganai wa aw yarabe ngana bo ajira jaga nyona ngana wolo dunia mamande juwe de malakali mande juwe min yoro ni fo kuma be ngone ni majera ka dugo bele jile ko ala kan jugu cha ko ngaka ala kan jugu se awna ni duwe en kade ko sabe ni jugu sere la kera fadin sabo ni jugu sere la sege ba ma fedo la ka bla dunia yiri masa ni mami mago bi yiri masa la bana dogole na kene mata na bela kana malo dunia ka nimero te ka wole na joro miya alofa ngo yiri masa do la turu masa do bamana yiri bobado bamana yiri tikido dunia chaba kora membeno na ko alati dona mo do malo ka fi ko ba ko shini la arabe ni ale ko war mina ka du kada sura le bi fura min de mo to ciye ko me ko ale dalle no shini la harala de o kama sa ni ban har ma di me ma ko bala o ka ko de tin ni ga juru sira no kelen na bere jelena ina sro ala taala ta ko fe bana dogole ana kenemata ala taala ba ta bo e ka ale ko fura sababu fo alijine mbe fo ke furu muso fo ka kala ka ago dugu chama na muso man bere jele fo e raba ko njala mamudu yaro ngana mamudu yaro ibe ngana bo dunia koro na ka bele jele ma waso ni ni o asro ban harama de ne sebeka faso be lable baso be labla nga jema te labla ndo asro bi chinga o dan so ko faso ni jamba baso ni jigiya kata ko koro na choroba kana mu choroba da kana se foddi mi so manga fulu ba be mamudu yaro to wala bi shuina jema ngene ama masala nyoy doni je boroso yi tenen doro batuma salmata ami sisuma mune ngana we bolo ngana munum beno nubina dun wolo chabo dan yere boy dunya ne nya nabi yani bani harma dunga wasone yere bi wasone yere kene don talla kala dunya manifi munu manaye nu madala nu ya korobo una do ka fako to ditega do de je borosuri je tantoro mamutu eda so ko nyame da chamana ko sebe ko bisi kola ni ma fo awi ngo doni ba ni sengola manga ne sigile de chienga ne ko be manifi unyini ga farga kwa bara malo bo ko fe kuna ngoya bo ko fe la bango juga bo ko fe ne ma nga se mo se misen ko do da mamtu yaro ni shu yir masa ini shu nyanyi nga dondo mamtu yaro e gi nyina maya ngono sisi jume ne ka ko kabina wolo la kabe furanye yini na kayire do nangali ko alati maye mami mbeno nado na yiri barala bi shini kayira bakunta are kala mo ala blawo ale da kun shama wore tuni
ko mago bɛ yiri la ko n b'a fɛ ka yiri dɔn ne ma ŋɛnɛ bana dogolen fara kɛnɛmata kan cɛ ko n tɛ se ka furakɛ muso kabala ko n tɛ se ka furakɛ denmisɛnw ko n tɛ se ka furakɛ abaden kunda Mamudu kan kunda Mamudu kan ni kale daliba masala ni seere sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ se k'u sinsin a kan k'a fɔ ko Mamudu ko fura ka di ni don da n'a yɛrɛ dala kan maa mun t'a lakale duniya ma man de jugu ye ko duniya ye baro so ye manifin ɲuman man de jugu ye ne bɔra ne kulela ne ma maa ye e yɛrɛ bɛ maa bɔ duniya e yɛrɛ ka manifinya ka sinsin Mamudu yara wele de b'a ka nɛgɛjuru sira wele ne n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen kale daliba masala a b'a jeni yɔrɔ fi bawo sabula ka da kan ne dara fɛn min na o bɛ nafa duniya ne dan bɛ nin na hali bawo sabula ka da kan maa mɛ a yɛrɛ dɔrɔn da n y'a mɛn maaw da maa minnu bɛ yen n'u n'a yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn ɲɛni ɲɛna ne ye kuma in mɛn maa da ko a ka yiri ka di ne ye kuma in mɛn maa da ko a ka fura ka di ko a bɛ kisɛ kan ne m'a fɔ yɛrɛ yɛrɛ dan ye tile 3 de ye n'a tɛmɛn'o kan a bɛ kɛ tiɲɛ ye dɛ fi duniya n tɛ se nin na o ka bɛn tiɲɛ ma nka maa wɛrɛ tɛ se nin na nkalon bɛ da ne bɛ foli di jɔnni ma yan Adama Yaro den ani Musa Yaro den Sidiki Yaro Elisu e den bɛ n bolo bi su in na Kokura e Yaro Maimuna Jire wolo den Mamudu Yaro Elisu ngo diɲɛ baro ye diɲɛ t'an tɔɔrɔ ye duniya manifin ɲuman man de jugu ye duniya bari hadamaden jugu ka ca bulon min kɔnɔ ni kuma tɛ fɔ yen abada tori tɛgɛ don a ma wele tɔ ɲɛlo dɛ Mamudu Yaro ye jɔn ye Mamudu Yaro kongorona ka don fila ko yɔrɔnin na ko son tɔɔrɛ bon tɔɔrɛ so tɛ sɔya son tɛ pa denkɛ ŋunuma furafeerelaw baba yiri masa min yiri ɲini ka yiri dɔn ka tila ka yiri dɔn nangari a bolofara bɛ Mali la a bolofara bɛ Côte d'Ivoire ŋana don cɛ kumaba don k'an to baro senfɛ n na n b'a ɲininka n ko karamɔgɔ i ka fura ninnu ka di wa a ko jeliba ba ji kunnankolon tɛ kunbɔnna duniya n ko nin kuma ye tiɲɛ ye dɛ ji kunnankolon tɛ kunbɔnna n y'a ɲininka n ko o kuma na i bɛ siran duniya wa a ko ko depi n'a wolola ka na se bi ma ko a ma siran n ko cɛ kumaba ye ŋanaw ka di ne ye ko ŋanaw ni su mɔgɔ ma bɛ yen ko e ŋana ye ko e bɛ ŋana bɔ e dansɔgɔnin ɲɛɲini ko ne ta e ni gɔni cɛbakɔrɔ de bɛ fɔ e ma nɔ tɛ i taara ka cɛmaniya kɔni da n ko muso si den tigɛ yɛlɛ woloden ka bala yɛrɛ bakun na muso si den tigɛ sanbara ɲɔgɔn kɛ tila ka balo muso yɛrɛ bakun na bada duniya o tɛ kɛ muso yɛrɛ b'a dɔn kabini ne ye den sɔrɔ fo kana se den kɛlɛ maa ye masa ne yɛrɛ bɛ kɛ jumɛn kɛ ne ɲɛnamaya in kɔnɔ muso yɛrɛ b'a dɔn cɔ k'a fɔ ko ne ɲuman kɛ bi ko sini kɛ i b'a nafa sɔrɔ a ye n ka foli ɲɛsin Maimuna Jire ma yan ni dɔw b'a fɔ ma ko Maimuna Mamudu Yaro woloba ko a ni su a ye fɛn min kɛ daliba masa ye ala bɛ k'a sara ye dɔɔnin dɔɔnin ɲuman tɔnɔ tɛ ban n y'a ɲɛɲini kɛ n bolo da kisɛ kan n dan b'a la bi hali k'a fɔ ko yiri masa don k'a fɔ ko laturu masa don bari hadamaden bɛ min dɔn o ka nɔ kɛ ma duniya n'a mago bɛ Mamudu Yaro la a y'a wele a ka nɛgɛjuru sira la duniya fɛn fɛn ka di diɲɛ na kɛnɛya ka di n'a bɛɛ ye Mamudu Yaro ka ni baasi tɛ e la dɛ ni baasi tɛ la an bɛ dugawu kɛ ala kana baasi kɛ anw na ala ka anw ɲinɛ ne sɔn Mamudu Yaro e ko ne ma ko ko ni nɛminɛnpo ni banajugu fan o fan cɛya banaw fara musoya banaw kan k'e bɛ se k'a furakɛ ji jɛman bɔ k'e bɛ se k'a furakɛ
ne o asura be se jija mambo fraka ci ba khoro be no mangene muso ba khoro be no mangene je la ba ke na bana juma chara ko se ba kulo dim do gara ko fo ngomone dafa to ko zambara kursi don ko ma ali kursi boko mo kani bashi te ela de horonya ekele ni horonya membe no ne be se ga ke e ba fo ko me se ni ke horonya te mo ko ne do so tunni ko kono se ga te na do yoro ka mamuto yaro idan so yir masa idan so yir masa idan so ni ko ne min gabe anya makalo no fo je mai ngane ma fenge ne ko kana galon de la se galon de la de kene kene ne rani jel baba khabe wolo la man nata mala ngalo me tige nata re koso ne nata ba ne harma de ne bi galon tige ka no rana wolo ne bicha man nata fadina e ko ne sira to ne fargolo la ke ba tige ka fere ko te e mamuto yaro musa yaro wolo de adama yaro wolo de ne e na wolo bay memune jire ni do ba fama ko mai michi ba koro fo muso sababa bolo ka muso ni shu ko sirigi yaro ni shu misrigi yaro fo ka ko nyumando mamudu yaro la fo be ke barka da ne bo masala la no ne bo masala la ale furmuso nyana ma nga fo bo bela gelen kelen nay